Ok. Ok. Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. Malidon ambao fo ka barkada abalma keni au denga do amarasila juri chercheur. Nous ga soro image kain. Nous ga soro image kain. Voilà, ni son kain, voilà, abe faire que voilà ka partager. Voilà, abe faire que ka partager. Amena anda do Burkina situation na. Amena anda do Burkina situation na. Mais là, qu'à partager fanga boya, voilà, aussi. Voilà. Donc Burkina événement, ambeka suit. Ko beka ke Burkina, ambeka a ko suit. Amena do détails ni révélation chamana ka da okloka. Mais là, d'ores et déjà, ka vidéo aussi, allez. Un instant, j'arrive. Donc, amenandado Damiba a connu Jamfa Mintaga bo, ka Jamfa Mintaga chez Burkina population ma. Donc voilà. Ay Jamfa Mintaga chez Burkina population ma. A Jamfa a segina Damiba erama. Damiba ka Jamfa segina erama. France a Jamfa, communauté internationale a Jamfa, amena kana andado ola. Ani Burkina présent. Ou ka présent kuraye aka keto o be ka voler ani Burkina présent kuraye voilà ay discours minke amena kana anda do est-ce qu'il y a famu et discours ina no Ibrahima Traoré ay kuma munun fo ay kuma ba munun fo amena kana anda do kuma ba nununa. Donc d'ores et déjà même ni a fait et a partagé groupe WhatsApp là, a bla Facebook ou kono, a bla et il y a groupe WhatsApp kono, ni yoro la kanga groupe WhatsApp mo ka ou pe fo ou pe parkada, c'est-à-dire mo bala voilà ambu pe fo. Donc ni yoro la amanga sherifuke fo, Cheikh Tiami Aidra, kabako froid ala sherifuke so kabako fura la fura mina kain bana bade ma tension diabète furudimi rendimi kodimi sherifuke aga numéro 78 78 03 03 otemelengo kanga belebele fo no eshegu la sana kane anga belebele abe segu ay bara minge ka transition de me anti ina go wa ali sabe ka transition de me tant que akalekando tant qu'il y a bolola ni ala ni kira sona France ti se soro malika na la sana kane fo amaka mugadam fena fo noe aga mugadam dobe noe Abouakar nabe kati o fena ka foli blebele bien. Donc o temele ngo ka sego autorité morale fo et voilà ka sego tungara bu mabel damangile jawara alas para ira nunu jobala kacha aja drame nunu. Donc voilà Mogo be ka Mali deme nin kele na ambe ou be fo ou be barkada. Est-ce que vous voyez? Donc amena la kado anga émission konna la 600 voilà. Donc abe aketo voilà. Ni wakati nteka seka voilà directique comme ça se doit mbora émission flala donc j'ai joué ka nga fin la bangue. Voilà. Donc Malidon ambora ka yes ça. Mogodo we déclaration ge groupe d'officiers do we déclaration ge we fangata we Damiba gen. Mais yanu ka Damiba gen Damiba era de aere Jamfa Damiba abandonnera en plein vol par la France. Yora akliba la we Marc Kabore Christian Kabore France yo fene abandonné en plein vol parce que ayi banga peuple burkinabé sagoke ayi banga peuple burkinabé ka barake ama songa tu peuple burkinabé ka lainingo
on ni peuple wili kama peuple mana wili tche kama dirigeant kama abe laban peuple de la le dernier mot revient au peuple Damiba ni kuya tagala anale akele nga Marc Christian Kabore ka renversé Burkina bebe panafricain be on ben so jara na klibala absekata nega video absekata utaku laje nega video bela à l'époque nya soulien kafo ngo Damiba aka bolo di risima Damiba aka barake ni Mali ani asiminga jega collaboration ke ou ka jega terroriste kele mais Damiba ma songo ke Damiba kuma be communauté internationale le folo to bla nyefe abe Damiba kono ko communauté internationale le asigi akera Damiba kono ko CEDEAO de asigi akera Damiba kono ko tangi Alassane Dramane be fangala kale tiseka pi peuple burkinabé be ka ça au même moment djihadistes ka attaque de be ka continuer djihad dongo do djihadistes be mo fangala o be ka kamene o be ka population civile halaki o be ka village détruit ni bebe ka ke Damiba sigile yana me atado ko barkan ne be ni ko jukoro atado ko français be ka a poussé esia fam ka djihadistes shuka menanduma kubla armée burkinabé la a koemune Burkina armée kata ka sécurité kata sous-traité kata ka sécurité kata kalfa armée française man Damiba nale niya tagale Mali armée ni Burkina armée terroristes ko mega armée fla besing terroristes ko mega armée fla be toro terroristes ko mega niya tagale armée fla be o ko mega attaque taka nyeshuma mais Mali nana fusira ta dana chogo jumenela Mali nana d'abord ki bolo di risima ankele nga bolo di risima ma do mare Mali est contacté tige est-ce qu'il y a famu ayni yoro la mais c'est très important Mali est contacté tige ani France tchela la coopérant français fait même Mali kono coopérant français te dorere français kun kele me ka la sigide ne kun bla Mali état major yoro chamana anga centre de commandement Mali système anga satellite fait mais a be kun contrôlé mais par la France France ga tel ki wol ki ang me barake nodi donc armée kumana afoka be bara boloda ka be opération ke ka be stratégie fait ke iba soro France ba kalama à l'avance iba soro France be bois kalama iba soro est-ce qu'il y a un français terroriste informé au coup si gang kono ima ni armée malienne comme temps aka opération na tuma be akume bien miskar kono Mali nana ore famu un coopérant français fait comme un état major la ou begen aboy an nega turusira fait nang me barakena na be France bolo télécommunication domaine na Mali a bebla ka barakeni risu ka télécommunication ka barakeni risu ka téléphone ka barake est-ce qu'il y a ni risu ka satellite amabane est-ce qu'il y a famu otemelengo tukuni iba e ka fo Mali nana munike parce que a Mali nana ka jate meneni ataka laje à chaque fois na we France wele ko armée be opération na kaga avion ngana ndeme France ba fo ko no kaga avion entretien make aba fo ku missile bana aba fo ko sanji be gana ou bien ko kaba no nyema ko kaba no nyema ou bien ko sara fien babe ko fien babe gati kale ka armée tise ka intervention ke ni zone na est-ce qu'il y a famu wa suranga armée ga combat nga geleno donc Mali armée kumeke sans défense sans couverture aérienne en Mali nali ni atakale asimi nunu ye fusiri o danela ay muneke an tege di rusima Mali a do kale ka problème folo o vecteur aérien o avion ko Mali avion baden commandé Rusibolo anga économie fara yonga ka avion commandé Rusibolo ne bolo Damiba kunkanga au sira d'état c'est Burkina armée che foria be Burkina armée là mais ni avion tibolo ni sans féminin tibolo ni hélicoptère tibolo avion de chasse tibolo radar tibolo et be terroriste ou kele chogo dumana et be terroriste ou kele avec quel moyen mo France bi negane qui a sécurité sous-traité oluma ko iga sanfela qui kana avion sa français de ba fie qui kana avion sa est-ce que vous voyez qui kana avion sa ko lubiga sangolo lakana ko ni ma avion sa kube lakana dima ko ni mogo jara sanfé minen na dro kubu ka avion blakana i deme français de bo o kuma fie ko ka sanfé minen de ko olubi lakana ore senfé iba ka fo Burkina présent ma songa sanfé minen yini a tora barkan ko barkan mena ou lakana ko barkan mena deme duma am exemple do di à chaque fois une population malienne ko willa ko ka barkan ge français ko même ge abe giringa communiquer do bla RFI la ka communiquer do bla France 24 la o communiquer be muneira
o communiqué be ayira ka fo est-ce qu'il y a fam ko France bora ka opération ke ko ni terroriste ake faga ou ni chef djihadiste faga ou opération une armée malienne a chi tient kunta la paix galo. Je pense qu'il y a une vidéo badenge. Burkina Faso a une vidéo là mais Damiba a une vidéo là mais Damiba yere ba donc a fo a wakati. Mali stratégie m'ale ka nga tuko stratégie de ko. A fo ka tuko kolo meleke français kuntina Damiba deme. France te Damiba deme ka avion soro. Barkan tena avion di Damiba ma. Barkan tena blindé di Damiba ma parce que na avion ni blindé di Damiba ma. Oh, Barkan mena kunjume ne yinin kato Burkina. Barkan mena I base prétexte jume ne ka ngato Burkina. Ore la kunte feka Damiba deme. Mais on ta do kune la. Damiba tora ki yere di est-ce qu'il y a famo Francima. Damiba tora France ga bolo kono. Damiba kume double gérer la. Faut mo ka fait no famu. Damiba kume double gérer la est-ce qu'il y a famo. Avec double gérer la France allait ni Russie tche. Ni peuple burkinabé a oulia la. Avec boule avec na asimi rencontrer. Donc avec le peuple burkinabé kono. Kabega sira yumanta kani asimi meka yoko kani asimi bena kola kub nu bolo di Rusima ni peuple burkinabé iba aba premier ministre blaga discours doké on va changer de partenaire mais en réalité à tes partenaires changer aw may asimi nana bore kalama ay na leminga asimi fe aw may tege di yoroma asira tege di yoroma ma asimi ma songi tege dama asimi a tege keta parce que Damiba kuma clé akuma dia akumi clé à 100% akuma franciga gela Damiba tara discours minga Burkina et attends assemblée ONU assemblée générale là Damiba tale au discours que mune kera iba e kafara discours format kono avec a demander ko communauté internationale kanu deme avec a demander ko communauté internationale ka ou accompagner abala ki y appuyer Barkan ga o ga deme o ga avec appuyer ko français o bugu deme en réalité tient au discours minga Damiba da iba donc ka fo ko tient français ya nege. Bon, si ça, il va y avoir attaque qui va continuer parce que les Français biga jamana là, doivent faire une attaque. À chaque fois doivent faire une attaque, Français ben nega opération donc droit apta ko olube bara la kuni armée burkinabé une opération mais à combien et la population ne kana wuli ikama à combien population a emoto à combien population ta kana se et ma Français comme au bara de là. Bon, on est fait, il va y population burkinabé nanaye. Où est Djibo attaqué n'inti Djibo Garomi attaqué ni Kelembe Willai. Yoron attaqué à plus de 2 à 3 reprises. 2 à 3 reprises Aba Kalama où Yoron attaqué. Donc on est attaqué c'est vrai. Plus de 200 morts. Tiens Dokera, Mogo Begassa, Sarachou Begassa, Finintou Begassa. Iba Kafo, est-ce qu'il y a vraiment armée de stratégie élaborée, avion Tegassa. Donc finalement peuple burkinabé nana yé. Trop c'est trop, on en a marre, on a présent là-bas. Mieux que ça, même on a acquis du Kintoukouni. Damiba Kouye Mouneke. Damiba Koume Burkinabo, Balenouko Koube Boko à France Guerre. Manifestant fait même un avocat de Boko à France Guerre. Damiba Koume armée bla. Akma a force de l'ordre ou bla. Ou gata gazi tcholou là. Ou gata olou mate. Damiba ma son manifestation contre la France. Kabriye ikuma teketjaye. Et c'est à fond. Donc on a fait manifestation Willé. Akera Damiba kono France be seka aller sutra mo te min do chef d'état africain on a fait no famu na tigray ni yere ga jamana denje France te intervenir ne Barkan tiseka intervenir kabna armée Burkina be faga ko ga Damiba sauver o tiseka ke o tise c'est impensable kadam ne Blaise Marc Christian Kaboré a fait venir soulèvement Willa fait la kana c'est Damiba ma iba e France be gringa ou lâcher France ma Damiba menewa akera mo kono est-ce qu'il y a famu ko France bena ko Damiba soutenir mais ama songa Damiba soutenir c'est là où ma se ga soutenir nous chi date golofa ore là ni bese et ga peuple sakoke peuple de dernier mot peuple avec là peuple de tala donc on est fait il va e ka fo jeune officier do Willa ou ga capitaine do be ko Ibrahima Traoré ale Willa ko kuye coup d'état ke Damiba la mais oui coup d'état ke Damiba la kuni kunjumena mena kana ada akuloka. C'est-à-dire, où coup d'état que Damiba la a la mega de. Ko Damiba ma sega sécurité là na, ou discours mana munu yoro. Ou ba foko sécurité kama sega sécurité là na. Ko ja ou kuye plan stratégique à terroristes attaquer. Ka terroristes bobara la, ka planiférer. Est-ce qu'il y a ka stratégie be élaborée. Stratégie bi ma to France be bla l'écart. Stratégie bi ma to Burkina armée me passer à l'offensive. Ou sera armement pour boulot. Ko jayo plan di Damiba ma Damiba bana ka bara ke no plan Damiba continuera
Marc Christian Kabore kun bɛ ka baara kɛ ni plan kelen min yɛrɛ Damiba continuera no o plan ye aw ma ya armée burkinabé kun bɛ défensive de la a kun bɛ yɛrɛ lakana de la mais armée burkinabé n'i y'a ta k'a lajɛ u kun tɛ ka taa offensive la c'est à dire u kun tɛ ka taa ennemi ɲini u kun tɛ ka taa ennemi rechercher an dun n'i bɛ djihadiste kɛlɛ n'i ma taa ennemi ɲini n'i sigi k'a kɔnɔ n'a nana a bɛ fɛrɛ i ma n'i bɛ djihadiste kɛlɛ c'est à dire kana temps de d'u ma kana temps d'u ma u ka lafiya wuli tuma bɛɛ i ka patrouille kɛ i ka mɔmɔni kɛ i ka taa djihadiste kɛlɛ i ka taa u ɲini n'i y'a ye bi Mali armée bɛ ka monter en puissance anw bɔra position défensive de la parce que digi de kɛra an na an bɔra position défensive la an ma da o ma dɛ poste fitininw Mali armée fɔlɔ Mali armée kun bɛ ka baara kɛ ni poste fitininw de i kun b'a ye terroristes bɛ taa poste fitininw de attaquer mais Mali armée nana sisan est-ce qu'il y a faamu a ye poste fitinin ninnu a ye olu dabila i b'a ye k'a fɔ Mali armée n'a bɛ évoluer i b'a sɔrɔ ani bataillon complet de bɛ évoluer i bɛ taa sɔrɔ cɛ 500 blindé b'u bolo avion bɛ sanfɛ patrouille la radariw bɛ munumunu na yɔrɔ sugu bɛɛ la hali ni kɔnɔ tɛmɛna o bɛ bɔ a kalama donc k'olu ye o plan ɲɔgɔn n'o fɛɛrɛ dɔ k'a di Damiba ma Damiba y'i ban ka plan exécuter Damiba ma sɔn ka tugu plan kɔ Damiba ma sɔn ka peuple burkinabé lamɛn Damiba tora est-ce qu'il y a faamu a bɛ France ka baara de la France b'a la k'a b'u dɛmɛ ou bien ko ka terroristes négocier ou bien ko ka wari di terroristes ma Damiba kun b'a la de ko ka wari di terroristes ma ko ka terroristes négocier a b'i kanto ko Burkina problème ko ni Mali problème tɛ kelen ko Burkina problème ko ni Mali problème tɛ kelen donc i b'a ye Ibrahima Traoré o de fɔ ko Damiba y'i ban u ka stratégie ma ko wa k'a bɛ ka baara kɛ ni système kɔrɔ de k'a bɛ ka baara kɛ ni partenaire kɔrɔ de o partenaire kɔrɔ n'o système kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ a bɛ ka baara kɛ ni France de u ye France essayé a ka ca plus de 5 ans ye taama bɔ sisima minɛ France essayera dugu de bɛ ka ci u ka yɔrɔ min attaquera Djibo mun ni y'a attaqué a bɛ siɲɛ 3 bɔ Djibo bɛ ka attaqué Maliyɛnw bɛna révélation dɔ kɛ aw ye su in na aw b'a kalama Djibo ani Bourkessi ka surun yɔrɔ n'aw hakili b'a la Mali fɛnɛ ka niveau la Bourkessi delila ka attaqué 2 fois i b'a ye k'a fɔ Djibo fɛnɛ ni Bourkessi ka surun normalement ni Damiba kun y'i tɛgɛ di Assimi Goïta ma i b'a ye collaboration dɔ kun bɛ kɛ u kun bɛ se ka force dɔ bila sur place force min bɛ patrouille kɛ Bourkessi ni Djibo cɛ hali ni mankan wulila Burkina i b'a ye k'a fɔ collaboration na Mali armée bɛ se ka wuli ka taa dɛmɛ don Burkina armée ma Djibo ni Mali ka surun Djibo ni Bourkessi ka surun an ka force spéciale à l'époque Béré Rouge de kun bɛ Djibo et disons Béré Rouge de kun bɛ Bourkessi mais a wagati i b'a ye k'a fɔ u ma sɔn c'est-à-dire Damiba mi clé collaboration na parce que ni mi clé collaboration na e bɛ ka double G kɛ France ni Mali cɛla la est-ce qu'il y a faamu e bɛ ka double G kɛ France ni Russie cɛla la ɔ ne nana ko Assimi ni e ka collaborer Assimi ni e ka baara kɛ Assimi ni tɛ se ka baara kɛ dɛ Assimi t'a f'i ye mais ani tɛ se ka baara kɛ parce que i b'a sɔrɔ i sugu ma dɔn bon Damiba kɛra ten de a tora nata la tubabuw nɔfɛ communauté internationale tuma bɛɛ communauté internationale peuple burkinabé bɛ ka tigɛ a la a tɛ k'a ɲini ka stratégie changer a tɛ ka na ni maramafɛn a tɛ ka na ni armement ye i b'a ye avion ko manque de bɛ ni Burkina armée avion sɔrɔ bi a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ i b'a ye terroristes tɛ se ka dugu min na a tɛ se ka kɛ wa n bɛ min f'i ye est-ce que vous voyez n bɛ min fɔ a ye a y'a kɛ to mɔgɔw b'a la k'u ka c'est-à-dire mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko n ka mobili faga mais funteni de bɛ problème t'a la est-ce qu'il y a faamu donc je pense que c'est bon maintenant donc mɔgɔw tɛ min dɔn est-ce qu'il y a faamu Damiba a kun bɛ propagande ni politique de la k'a b'a bolo di Russie ma en réalité a kun t'i bolo di Russie ma a kun bɛ k'a kɛ de ka peuple burkinabé tromper ale hakili la ko France ni Alassane k'olu bɛ se ka maintenir au pouvoir Damiba ye nali min kɛ Assimi fɛ yen n k'a bɔra Assimi fɛ yen min yɛrɛ ye ne jigila min sa Damiba y'i tilen ka taa Côte d'Ivoire de ka taa compte rendu kɛ Alassane ye wa a taara compte rendu kɛ Alassane ye a taara manamanakan gansanw de da ɲɔgɔn kan ka fɔ Alassane ye sinon a bɔlen anw yɛrɛ bɛɛ nisɔndiyara n'a nana coopération min na ja Damiba tilala ka taa ko wɛrɛ de kɛ Alassane fɛ min ni si tɛ kelen e m'a ye Damiba ka discours la ONU na c'est-à-dire a ye kuma fɛn fɛn fɔ a bɛɛ de bɛ taa France jimi sira fɛ o de la ni jeune officier minnu nana kuma min bɛ ninnu da n'u ma yɛlɛma kuma min bɛ u da n'u ma yɛlɛma ninnu de ye Burkina libérateurs yɛrɛ ye kuma min bɛ ninnu da n'u ye baara kɛ n'a ye k'a faamu ninnu de bɛ se ka Burkina libérer kuma min bɛ ninnu da n'u ye baara kɛ n'a ye k'u ni est-ce qu'il y a faamu k'u bɛn'u ka armée réorganiser u bɛna stratégie kura bila sur place u ma kuma fila fɔ dɛ ko fanba bɛɛ ye armée de sécurité o b'a yira ninnu mana fanga ɲini na dɛ
Oba ira nunu mana fanga yinina o mana poche griali la nimba ira k'a fɔ u nana terroriste kɛlɛli de la ka terroriste bunte ka terroriste bɔ baara la u nana o de la u ma fanga ɲini tɛ u da c'est à dire armée ko kuma de b'u da ko sisan k'u b'u kɛ kɛlɛ kan u bɛna kɛlɛ de fari da san bɛ wagati min kɔnɔna la donc kabiri ye i bɛ se k'i jigi sigi nin kan i bɛ se k'a dɔn i bɛ se k'a bisigi k'a fɔ ko ninnu ye libérateurs ye i bɛ se ka da la k'a fɔ ko ninnu armée burkinabé surtout force spéciale de do c'est un capitaine force spéciale de do nin b'a yira k'a fɔ ko ninnu bɛ sɔn ka baara kɛ n'a hakili b'a la Mali an ka coup d'état deuxième version o de kɛra sababu ye ka lafiya lana Mali la donc an fana b'a bisigi ninnu ye nin enseignement bɛɛ tira a ye Kabore a ye Damiba ye a b'a dɔn peuple burkinabé bɛ min fɛ mais n bɛ kelen fɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen o ma diya an ye a ka discours la a ko parti politique olu ka baara banna a ye gouvernement ci ka assemblée ci ko parti politique tɛ baara kɛ tuguni mais ko société civile fana k'olu fana ka marche jɔ o yɔrɔ kɔnɔ o ma diya ne parce que sisan société civile ka kan ka bɔ parce que siɲɛ fɔlɔ la société civile ye danaya ta k'a da sirasiw kan est ce que y'a faamu u ye société civile bila kɛrɛfɛ u ma baara kɛ ni révolutionnaire ye o de y'a kɛ Damiba a taara Faransi ka sira kan mais sisan peuple ni bɛ baara o baara kɛ Ibrahima Traoré peuple burkinabé a kana kelen to a yɛrɛ ma n bɛ segin a kan Ibrahima Traoré peuple burkinabé le peuple burkinabé ne doit pas s'écarter de Ibrahima Traoré il doit travailler avec eux Ibrahima Traoré le nouveau homme fort du Burkina doit travailler avec le peuple burkinabé avec les révolutionnaires ceux qui ont demandé le changement il faut qu'il y ait des gardiens de la révolution il faut qu'il y ait des gens qui surveillent cette révolution pour ne pas répéter le scénario de Paul-Henri Damiba. Donc, les militaires doivent obligatoirement composer avec la population burkinabé. Parce que le peuple burkinabé a été trahi une première fois par Damiba. Donc, il ne faudrait pas que cela se répète. Donc, mais c'est ça. Ou quand c'est une population, surtout société civile, donc la société civile, bali marche là. Burkina population, ou marche bado organisé, c'est ça. Nin kofe, yani fanga ka sigi, ko France gata, ou France ka départ marche ou ka organisé. Que le peuple burkinabé commence à organiser une marche dès demain ou après demain pour demander le départ des forces Barkhane, pour demander une collaboration avec le Mali, une collaboration avec la Russie. Peuple burkinabé ka boni au slogan. Ni okuma ma ye tchega discours là, ou kana sonte ne. Ou kana sonte parce que ame yoro do la. Te chien folo takera ansigile yana antena so chien flana takake ansigile yana. Parce que ambe burkinabé de, ame Burkina soutenu. Ou ka révolution te tient tourni ansigile yana wallahi. Même s'il faut ka ngata Burkina kata ou demain. Ame peuple burkinabé fait, ani peuple burkinabé be barake ni yoy. Wa même ni Assimi fait. Même profiter ni yoro la. Ka fo Assimi aka Burkina, c'est-à-dire aka Ibrahima Traoré bibe aka la na ka rentrer en contact. Parce que ne avait fait dans la wallahi mena révélation do kaye. Parce que yoro Burkina armée fla, armée keleke. Est-ce qu'il y a femme armée parti do maçon. Ali sisa, c'est-à-dire kele o de keranta do situation me chogomna. Bon terroriste ni alama djangé, ou be son ani parti, ou be son ani vite profiter ka avancer parce que le temps que nous avons une stratégie croix en place, une stratégie croix organisée. Ni alama djangé terroriste ou be son avancer, ou be son afoko be vilumne parce que au bas do coup d'état qu'elle est sans, ni maïnin d'abord Ibrahima Traoré ba yini ka régime sécurisé ka fanga sécurisé au moment de flottement qu'on a là terroriste be yini ka progresser nous progresser la ka vilumne France be songana ko ke prétexte kata demander oni na kata fo oni ko oni nga mana do dama ko djihadistes be ka progresser ko coup d'état mingala ka fanga désorganisé ko djihadistes be ka progresser dans la capitale burkinabé ko ni oni ma intervention duma ko djihadistes be songa Burkina mene aba e France pitani demander donc on est fait Assimi nga fere sou beke mo munu flega fangata coup demain est ce qu'il y a famu ka bara la coup demain armée organisation na coup demain uni risika bara ka ku collaborer pour que djihadistes ni tangono yanu ka clairement organiser la djihadistes kana fo be passer offensive la ina fo scénario min kera 2012 kanto kele ni mangan konala est ce qu'il y a famu coup d'état kele nagli bala ou tara région badé mene est ce qu'il y a famu en si peu de temps 3 jours Mali région ça va tomber là parce que wakati coup d'état kera marfatiku karla yona bon au scénario ne be ka sira o de kana ke Burkina parce que non kera Burkina ça
France ni mbara min kele wallahi a note biakabla aba me ko terroriste bna le offensive damne Burkina ko terroriste bna le Burkina attaquer le damne bna yoro chama attaquer donc France bini profiter au relakata oni nga intervention demandé mais asimi nga nation le Mali est en mesure d'aider le Burkina yoro mi mega o senge jibo oni Mali ka suru ona nga frontière ka suru ni régime flan nous mana collaborer armée Burkina beni armée malienne meseka o yoro nettoyer mais angana tandi France kata barkan nga intervention do demander kase Burkina parce que nous OK ou beta keleke ou ta takuba wele a notere ou ta takuba wele ou ta autant wele est-ce qu'il y a mon France be do fara dispositif ka ku kana Burkina demain donc ou n'allez Burkina demain ola ou tob na renforcer nous renforcer la Burkina alors que Burkina frontière directe ba oni Mali tche au moins Mali ma parce que vous savez que to Burkina ka Mali déstabiliser donc Mali ka nga i profiter nela ani Burkina ka collaboration nga boyan ani Guinée ka collaboration nga boyan yani Niger ta yani ala ka wele ka ce peuple nigérien ma est-ce que vous voyez donc men yoro fo assumer a ka télé a ka don ani nunu nga do en contact a kana son nunu ngu tourner vers la France parce que ni wati il va sur pression muka communauté ka pression muka mais déjà assumer expérience soro chaman kera nyana est-ce que vous voyez absega nunu conseil ku blasira wa absega armée malienne blaka ou demain parce que il faut pas que nunu ngata demain de yini barkan fait parce que terroriste ou bena ou toro ni clef là notagabla est-ce que vous voyez ah notagabla terroriste ou bena Burkina toro parce que ni ou bena ni taminge kuka dispositif organisé ba terroriste ou bena attaque donc non kera président mime akamana jango jugo akanata i confier France la o de jorobe ne la donc Malika fereke Malika doit jigi koro Malika ni Poutine ira yona jona c'est-à-dire dans les mois à venir anga me ko risika avion nana Burkina avion commandé Russie fa na avec juro de la ou be abe sanchogo skubela donc Malidon ni ne ka analyser ka daw kloka ni situation na balma ke na o denga do amara si la jury chercheur mais on va suivre la situation de près peuple burkinabé président mi ma kana to ayra mare a wele anaka barake ni aye Mali baranyana aw ni asimi nunu ne jera ka barake Mali départ kuma yini ngarate o mais akla ka rectifier de donc ko intita peuple go wa président mi me Burkina ga to peuple ka manifester ni président peuple burkinabé na be fega da président yere la aba jetemina na sona ga manifester contre la France o koro ya absega o jigidaka parce que burkinabé niveau na mo si ti sega da mo la tukuni ibe bara de ke dabe kila asimi nunu e bara de gandarula donc peuple burkinabé fene be bara de ke ame da ça dit peuple disons ne go Burkina président kura me bara de ke peuple be dala akana peuple bale aka manifestation na nube France ke ina fo dami baye minke akana ou écarté anuka je ou ka barake nebo o kele ne fo ngore nye fo peuple burkinabé ou kana son toni ku spectateur ou be je ou be koinge parce que nous d'abord là militaire ou obligé les kata jama be direction mina mais nous bla l'écart angana yoko nege mi dami ba soro yoko ma fene soro salam alaikum